Bi janvier kalo tile 12 ye san 2020 sɛgɛnbali ɲinanbalo o ye aw de ye ka sababuya kɛ aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkana ma an b'aw fo aw ka wagati o cogoya la ni aw ka waati kunkurunin kunnafoni ale seli Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan a y'aw bisimila. Kabini kunu tɛnɛ janvier kalo tile 11 CEDEAO maaw ka ciden bɛ an ka jamana kɔnɔna la n'o ye Goodluck Jonathan ye sa Goodluck Jonathan min yɛrɛ ni ale Nigérakaw ka jamana ɲɛma kɔrɔ ye u bɛna lɛrɛ 48 ka o de kɛ an ka faba o kɔnɔna la u nakun yɛrɛ ye fɛn min sa o de ye kana k'a lajɛ an ka cɛmancɛ fanga ale bɛ ka taa bolo min kan. Waati jateminɛlaw olu y'a yira k'a fɔ ko ɲina san 2021 kɔnɔna la ko funteni ale sɛbɛkɔrɔ bɛna juguya kosɛbɛ ka sababuya kɛ san 2016 kana se san 2020 ma sa ko olu funteni juguyara cogoya min na kabini san 140 o kɔnɔna la o ɲɔgɔnna funteni ɲɔgɔn tuma deli k'a kɛ ko ɲinanta kɔni ko bɛ juguya kosɛbɛ o de la ko énergie maaw ni o ye an ka kuranso maaw ye sa ko olu kan ka waliyaw ni ka o ta ka ɲina funteni ni k'a kunbɛn. Gundamkaw olu fe no kunu tɛnɛ janvier kalo tile 11 san 2021 sa mala kodonbali dɔ olu ye gundamkaw ka mairie gundam dugu min bɛ no ni o bɛ wele ko Duguriya o mairie u ye ale jaso u y'a jaso yɔrɔ min na sa o de kɛra wana ale ni gundam ni ɲɔgɔn cɛ Gundiriya yɛrɛ sa ale bɛ Tombouctou o mara la nka nin wagati in na sa an ma se k'a dɔn kun min na u ye nin mairie ni ka a jaso. Sankaw olu fe no kunu tɛnɛ sɛgɛsɛgɛli buna kosɛbɛ u ka dugu o kɔnɔna la u ka bolimafɛn sen saba bɛ no ni ale bɛ wele ko katakatani yamariya sɛbɛn u bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a lajɛ yamariya sɛbɛn ni o bɛ maa minnu bolo ni o tɛ maa minnu fana bolo sa a bɛ laɲini olu fɛ olu ka sifa wari 2000 ni ka o de sara u ka fɔla sa no o ye ONT ale ɲɛma ye n'o ye Yamadu Daɲogo sa a ka fɔla ko donna nataw la k'u ka bɔli bɛna boli fɛn min kan sa o de ye carte grise ko ni o tɛ bolimafɛn bolila min bolo e fana bɛ sifa wari 2000 ni ka o sara wajibi la. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa surankaw olu fe no sankura in o daminɛ la sa a yirala k'a fɔ ko cɛ 20 bɔɲɔngo olu ye ɲamaya ta ni ka muso kelen ka ale sɛgɛrɛ o kɛra wala min ni a ye u ka bɔlɔlɔkana fantan 4 bɛɛ lajɛlen ni ka o minɛ o de la sa u ka jamana marabagaw ko olu ma kala don ɲina ni ka bɛnni ni ko in ye ni bɛngani wale in yɛrɛ kɛra yɔrɔ min na sa o de ye u ka siradan bi ni o bɛ wele ko Bordoleni la o kɛra Khartoum ale dugu o kɔnɔna la ka kɛ ni o ye sa u ka duguladenw olu kɔni bɔra ni ka u ka nisɔngoya yira k'a fɔ ko ni waleya jugu min ni a kɛra ko olu kɔni tɛ jɛn ni a waleya ye. Japonkaw olu fe no a yirala k'a fɔ ko coronavirus bana kura wɛrɛ suguya ko o yera u ka jamana o kɔnɔna la min ni a kɛra janvier kalo o daminɛ la ni banabagatɔ nu yɛrɛ sa k'u bɔra ni bana in ye Brésilkaw ka jamana o de kɔnɔna la nka ni wagati in na a ma dɔn fɔlɔ ni bana in a bɛ maa hakɛya min minɛ. Portugais ka jamana ɲɛma ni o ye Marcelo Rebelo a yirala k'a fɔ ko coronavirus bana yera ale la min ni a kɛra sababu ye sa a ye dansigi a ka bɔli olu bɛɛ lajɛlen na dɔgɔkun 2 de bɛ olu ka jamana ɲɛma kalafili o cɛ sa min ni a bɛna kɛ janvier kalo tile 24 nata in na sa ni jamana ɲɛma in yɛrɛ sa a si bɛ t'i jɔ san 72 o de la. Mali kunnafoni jabara ni lajɛbaw ni kunnafoni de tun bɛ an bolo kɔrɔ bi ni k'a da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.